Ne de ye jinɛmuso Awa ye kojugukɛlaw kala n'aw ma kojugu dabila ayiwa ne n'aw bɛ ɲɔgɔn na dɛ. Terimuso wallahi ka juru foyi tɛ Ala la ngo Ala y'a bɛɛ de d'i ma e bɛ yan e bɛ dugu in kɔnɔ yan. Awɔ ne bɛ yan. En terimuso moro i cɛ ka ɲi sa ɲɛkisɛ wa ɲinkisɛ kabako i mun tan dɔɔni dɛ i ma forme fɛnɛ ye ngo Ala y'a bɛɛ de k'i ye Ala y'a bɛɛ de d'i ma sa i fana dɔɔni sa merci. Jama noir nin kuma ninnu diyara n ye kojugu. Denjan belebele ngo e ɲɔgɔnnaw de ka di ne o tuma na ayi ne ka duwawu jaabira o Ala ne ko dugu jɛ ko tan mɔgɔ kan ka duwawu de k'i yɛrɛ Ala ka ne kɛ karisa ye walima Ala ka karisa kɛ ne wa hali Ala kun ka ne kɛ balimamuso o fana ye mun duwawu sugu ye mais e ye t'i yɛrɛ la ngo a bɛɛ de ye ɲɔgɔn sɔrɔ i yɛrɛ fɛnɛ cɛ ka ɲi koyi kana na yɛlɛna sa bonya ma dɛsɛ janya ma dɛsɛ jɛya ma dɛsɛ cɛnya ma dɛsɛ yɔrɔ dɛ i yɛrɛ fɛnɛ ye dagabanamuso ye dɛ est-ce que i b'a dɔn ne i bɛ ka na ne ɲɛkɔrɔ cogoya dɔ la anw ye voyage kɛlaw de an bɛ taa Dubaï kuma dɔw la an bɛ po ta Chine kuma dɔw la an b'an reposer en Vienne ne ye dɔ ye kɛ fɛn min o ne bɔlen don e yɛrɛ de don ne dun ma deli ka bɔ Bamakɔ da fɛ fɔlɔ ko cogo di segin a kan tan ngo ne ma deli ka bɔ Bamakɔ da fɛ Ala sa kana na musoya dégradé sa o tuma na o i bɛna musoya don galama la de wa cogo di ayi sa ka ni nin yɛrɛ ye rabaisser sa i ɲɔgɔnna muso cɛ ɲuman forme ɲuman i t'i profiter n'i ka cɛɲa ye wa a bɛ kɛ cogo di o tuma e tɛ gorobinɛw la m'a ɲɛ sɔrɔ de i m'a ɲɛ sɔrɔ o tuma na a ɲɛ sɔrɔ la sisan ayi i ka vie yɛlɛmana i kɛra fɛn ka ban cogo di i bɛ kobakɛla mun ye kɔɲɔyɔrɔ ninnu ni denkuli yɔrɔ la n ko y'anw gorobinɛw de anw de bɛ se ka sanu garamu anw de b'a ta ka d'i ma i ma dɔn i kana taa in yɛrɛ cɛ ka ye nin ye ne ka tigila ye nin y'anw ka tigilaw ye o hali kana ɲɛbɔ nin kɛ n b'i kɛ fɛn n'i ko ko sanu n b'a d'i ma nafolomugu ne b'a d'i ma ayi a kɛ komi i bɛ Dubaï ka ban anw gorobinɛw anw reposer yɔrɔ ye Faransi de tuma dɔ la an bɛ avion ta ka taa reposer hôtel ɲɛnamaw la n ko n y'o de f'i ye sa ni donna anw ka milieu kɔnɔ cɛ ko hami o banna i tɛ da ka miiri ni cɛ ye bilen cogo di cɛw bɛ se ka damu di muso ma bilen a bɛɛ man kɛnɛ anw musow de bɛ damu d'i ma ka nafolomugu d'i ma ka sanu d'i ma a bɛ ko gorobinɛya bɛ kɛ ten yan sisan wa kɛ o t'a bannen dɛ hakili k'a tɔ dafa caresse wala o ɲɛnama b'anw de bolo o t'a bannen dɛ hakili k'a tɔ dafa dilan kan n y'o de fɔ sa cɛw bɛ se ka muso damu bilen yan anw b'o ɲɛnamaw de d'i ma ne ka saki min filɛ n bolo yan a caman de bɛ nin kɔnɔ belebelew bɛ yen kumabaw pointiri min ka di yɛrɛ ye an bɛ se ka ko dɔɔni ta an ka taa reposer sa hôtel dɔ bɛ yɔrɔ dɔ la an ka taa reposer terimuso baasi foyi t'o la i sɔnna an ka taa reposer sɔn ne ka fɔta ma dɔrɔn n'i ye fɛn fɛn f'i ye dɔrɔn sɔn a ma e m'a fɔ ko aw mago tɛ cɛw la n'an mago tɛ cɛw la sa cɛw bɛ damu fɛn fɛn d'i ma cɛw ka fɛn o fɛn bɛ yen a sugu bɛɛ bɛ yen an ka taa an ka yiri ne bɛ fɛ an k'o essayer de e ɲɔgɔnna gorobinɛw de ka di ne ne de ye jinɛmuso Awa ye kojugukɛlaw kala n'aw ma kojugu dabila ayiwa ne n'aw bɛ ɲɔgɔn na dɛ. Ala nin ye jɔn ye nin ci ne ma ne de ye jinɛmuso Awa ye Bamakɔ kojugukɛlaw kala mun ye fɛ yan e de jogo ye ni manamana ko ye dugu ɲɛfɛ ayi ne min invité o ye wa k'o ye jɔn ye ko Guinea Ala jɔn o f'i ye muso ni muso ka ɲɔgɔn kanu fo k'e sa ayi e bɛ se ka kɛ cɛ ye wa fo ka diɲɛ ban tɛ k'a ye jinɛ aw b'a fɛ ka cɛw de kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye ayi fo ka sa cɛ nafa bɛ fɔ ka ban fo ka diɲɛ wuli ni cɛ tɛ den bɛ sɔrɔ wa ne sara koyi ni cɛ tɛ diɲɛ bɛ jɔ wa ayi a t'i jɔ n ye jiniya haramu fo ka diɲɛ wuli tɛ kɛ gini ye bilen hali n'i ye mɔgɔ wɛrɛ la n b'o la di Ala
k'aw n'aw ɲɔgɔn mɔgɔ kunta ninnu to diɲɛ kɔnɔ jamana bɛ nɔgɔya cogo di ayi ala ye jamana kelen halaki awɔ e n'i ɲɔgɔnna ninnu de ayi nin ye ne tugulen cɛ ka cɛ kanu muso ka muso kanu yirikuru mɛnna ji la cogo cogo a tɛ kɛ bama ye fo ka diɲɛ wuli fo k'e sa e bɛ giniya haram ayi fo ka sa nin ye ne tugulen e bɛ musoya don galama la fo ka diɲɛ ne tɛ voyager bilen n ko muso de bɛ waliju bali awɔ muso de bɛ perezan bali awɔ diɲɛ mɔgɔ b'a fɛn o fɛn muso de b'a bali awɔ tiɲɛ b'i bolo e b'a fɔ k'e b'i ban musoya ma ayi fo ka sa bɛɛ yele yan bi bi jeli e bɛ kojugu kɛla tɔ a to n bɛ tubi n b'a bɛɛ fili fɛn fɛn bɛ sagi kɔnɔ tɛ ye bilen awɔ fo k'e sa Mena, awɔ k'an bɛn. Bon Ami, ne bɛ taa. Kalifa i bɛna bɔ bi tuguni i ma na sɔngɔ di e ni ne fila bɛɛ sira suru an ma sunɔgɔ den man kɛnɛ wari di ala kama n bɛ taa n den dɔgɔtɔrɔso la sa Kalifa. Ami, naamu diɲɛ don o don e bɛ numéro kura dɔ de bɔ tuguni. Ala. cogo di N'a fɔra ko kɛnɛma la ka kalan n bɛna so kɔnɔ k'a fɔ ko n bɛna n reposer e fana bɛ tila k'a bilen k'a da n kɔ la tuguni han ko den man kɛnɛ o tora ne de ye den bana ne m'o fɔ sa Kalifa. e m'o fɔ e ma bɔ k'a fɔ sisan k'a fɔ ko den man kɛnɛ ko ne ka wari d'e ma han n bɛ kelen f'i ɲɛna furumuso i b'i jɔ i jɔyɔrɔ la de sɛmuso ni sɛmuso y'a fan tɔrɔ a den fitininw sɛmuso b'a denw lakana de k'u kɔlɔsi mɔgɔ o mɔgɔ ni magara sɛdennin na hali n'i donna mɛnɛmɛnɛwo la a bɛ don i nɔfɛ n'i m'a den bila a tɛ bɔ i kɔ sagamuso kelen kelen in ni sagamusoba jiginna a den fitinin n'i magara a la sagamuso bɛ tugu i kɔ hali n'i donna tasuma la a bɛ don i nɔfɛ olu ye baganw ye olu bɛ ka se k'u denw lakana k'u denw kɔlɔsi e adamaden sen fila bolo fila hakili b'i la e bɛ dɛsɛ k'i den lakana bana bɛ tugu e den kɔ cogo di e bɛ dɛsɛ k'o gɛn ka bɔ o kɔ f'i bɛna ne tɔɔrɔ ko a bɛ taa a bɛ taa non Kalifa kana ni bɛganw kɔni kɛɲɛ wari tɛ ne bolo ne bɛ den lakana cogo di wari t'e bolo e ko ko wari de t'i bolo wa e de bɛ k'a ko gɛlɛya o n'o tɛ nin tɛ wariko ye o i bɛ taa Wolofɔbugu han farafin furafeerelaw fɛ yen nɔ i bɛ taa Gɔlɔbɛ Ŋaɲaka o yɛrɛ ka ɲi den ma kosɛbɛ ani farakolo ci n'i y'olu fara ɲɔgɔn kan k'a don daga la k'a tobi ko 7 kɛ den ka koko 7 ni minko 7 k'a la i den bɛ kɛnɛya sa ka kɛ gɛjɛgɛjɛ ye Kalifa i tɛ sabali furu ye sutura de Kalifa furu ye jigiden ni denninw sutura i k'an jigi tugu ala ni kira kama Kalifa i ka wari d'an ma n bɛ taa n den ye dɔgɔtɔrɔso la ni n nana n bɛ tobili kɛ an bɛ dumuni kɛ kɔngɔ b'an na Kalifa furuso ye jigiya so ye i t'i wolodenw lajɛ i ka makari denw na i t'i furumuso lajɛ Kalifa furu ye jigiya ye Ami furu ye jigiya ye o furu ye sutura ye o ne k'o de ŋ'i ka taa fura kari ka n'a di denw ma n'aw ma kojugu da la ayiwa ne n'aw bɛ ɲɔgɔn na dɛ an faw ani an mɔkɛw fo ka taa se an benbakɛw ma olu bɛɛ y'u ka adamadenya kɛ ni farafin fura de ye farafin fura ɲini dɔrɔn i k'a don daga la i k'a tobi ka di den ma n'o kɛra den bɛ san 20 kɛ a tɛ bana e tɛ ne la f'u b'a fɔ ne ma ko kalifa kolo gɛlɛn e tɛ ne kɔgɔ cogo la farafin fura de ye ne kɔgɔ tantɔ han Kalifa bana gɛn ka b'i den kɔ yanni k'i sigi deli sa ala ni kira kama sa Kalifa n jigi tugu sa ala kama mamanakan fɔ nin kɛ tɛ ne la dɛ ne kɔrɔtɔlen don ne kan ka taa réunion na k'an bɛn n bila ka b'i bolo jigi bana furu ɲanw cɛ jigi bana hinɛ bana denw ni mansaw cɛ hinɛ bana jigi bana cɛ ni muso cɛ jigi bana
jigibana furuso la jigiya uchena. Ne bɛ ka kuma de fɛ o. E ko jumɛn? Cɛ. Non. I cɛ ka ɲi. O ye ɲa dan ye. Cii. Merci. Cɛ. Ne yɛrɛ kun miiri la. Ko ne ni muso minnu ɲɛ tɛna kɛ naani ye n ka diɲɛlatigɛ tɔ la. O dɔ de jɔlen filɛ nin ne ɲɛkɔrɔ ta. Han. Cɛ i b'a dɔn. I cɛ ka ɲi i b'a fɔ ko Hindu muso. Hindu yɛrɛ. Hindu filimu na minnu bɛ dɔnkilida kɛ tan muso ɲumanni minnu bɛ bɔ Hindu filimu na ka dɔnkilidaw kɛ. I kelen i b'a fɔ olu ɲɔgɔnna dɔn. Han. Walima film brésilien i bɛ muso ɲumanba minnu y'olu la. Fo i tɛ sigi n'a ye i ka diɲɛlatigɛ tɔ la k'i n'u ɲɛ bɛ kɛ naani ye. Ala o dɔ de jɔlen filɛ nin ne ɲɛkɔrɔ ta. Ne ko e yɛrɛ tɔgɔ ye. Ne tɔgɔ Awa. A fɔ dɔrɔn ko Awa jolie. Awa cɛ i ka ɲi han. Non mun jarabilila di. Non. E ta nin ka teli dɛ. E ka muso ye bɔlɔn fɛ dɔrɔn ka jarabi o la. Jarabi ka kuruna tigi. I sigilen tɛ n'a ye k'i bɛ muso ɲuman min ye. N'i y'o ye i bɛ jarabi o la i seko t'o la yɛrɛ. N'aw ma kojugu da ayiwa ne n'aw bɛ ɲɔgɔn na dɛ. E b'i muso jɛ wari la ka sɔrɔ ka taa muso ta kare kɔnɔ ka taa n'o ye restaurant na ka wariw la tiɲɛ la halisa warimugu tɔbaden fili kun ye. N t'a se fila walayi. E b'i ban k'i den furakɛ. Ala n b'a furakɛ. Wari bɛ den sɔrɔ. Ayi wari a t'a sɔrɔ. N b'a furakɛ a t'a sɔrɔ. Ka sɔrɔ k'i kanto i muso ma k'o ka taa gɔlɔbɛ dɛ farakoloci dɛ dun dɔ daga la k'o di den ma. A dan ye nin a fɔlɔ n'a la walayi. E bɛ musoya don ba la. E bɛ tanga ta ka b'i muso kan bilen. Ayi abada t'a ɲɔgɔn kɛ bilen. Wuli k'i jɔ. Mɔgɔlankolon jogojugu kɔrɔ bilalen. Sisan i bɛ dɔnkili da k'i yɛrɛ lagosi. A teliya. K'a yɛrɛ lagosi. I ko mɔgɔ bɛ dɔnkili da k'u yɛrɛ kɔrɔta de. N'i ye kuma caya b'i yɛlɛ yan sisan. Ala kama kana yɛlɛ. O ye mɔgɔ ɲɛnamaw ko ye o ye ko ye yan. Ne jinɛ Awa. Kamelenbaw kala kojugukɛlaw kala ne mana min da e kan bi fo k'i sa e t'i muso n'i denw jɛ wari la bilen ka taa latiɲɛ musow la. I nana nin kelen na n t'a ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ. N ko cɛ ka saraka fɔlɔ o ye i bɛ don ni min ye ka denbaya la o y'o de ye. O cɛ. Mɔgɔ kuntan e bɛ wari sɔrɔ k'a kusaya i muso n'i den ma. Ayi abada. E bɛ kɛ ka diɲɛ cɛ tɔw ladi bi ko lankolonkɛlaw kɔni. Dɔnkili da. Jumɛn. N'i ka dɔnkili da k'i yɛrɛ lagosi. Ne tɛ se dɔnkili da la o. I tɛ se dɔnkili da la ne de bɛna dɔnkili da i yan wuli k'i jɔ. Awa i nana sa k'a da ye nin ye. Dɔnkili da. Ka dɔnkili da. Cɛ ye wara ye a tɔ lase. Kalifa ye wara ye ne kɔnɔ kari wara k'u jɛngɛ ne kɔnɔ kari k'i ban ka wari di musow ma ka taa di kɛnɛ ma ŋanamu ne kɔnɔ kari. Buwa ne y'a f'i ɲɛna ne kɔnɔma don i tɛ ka fosi f'o la Buwa. Nɛnɛ i kana na baga ne ma sa kɔnɔda fɛn jumɛn bɛ ne bolo mun bɛ se ka kɔnɔda e la. Buwa i fana sa kana nin kɛ n na i b'a dɔn ne den fa ye de Buwa. Ne tɛ cɛ fosi dɔn ne tɛ Buwa ni mi jɔ i jɔ o la ne somɔgɔw bɛna ne gɛn koyi Buwa. Nɛnɛ i tɛna n ka tiɲɛ f'i ye e bɛ plan mun na moto taxi tigi tayɛrikɛ ani finigosila ni ɲɔgɔn cɛ e bolo ne ɲɛ t'o la n'an taara olu b'e lajɛ ni ɲɛkun min o bɛ se ka kɔnɔ da mɔgɔ la e t'o kalama. Buwa ɲɛ fana ka kɔnɔ da mɔgɔ la. Awɔ ɲɛ bɛ kɔnɔ da mɔgɔ la i nin de ye ne ye Nɛnɛ ne bɛ k'i bilasira de taa lajɛ ni mɔgɔ saba nin na i den fa b'u la ne bolo ko i ye ne lajɔ i ka kɔnɔmaya ko de la mɛ n'i bɛ ka taa ne de kɛ a ju ye ne taara. Buwa fɛnɛ sa kana sɔn k'o kɛ n na sa Buwa. N'aw ma kojugu dabila ayiwa ne n'aw bɛ ɲɔgɔn na dɛ. Tellement i cɛ ka ɲi ni ne y'i ye dɔrɔn n miiri bɛ jigin alijinɛ musow de la o ye minnu fɔ. Awɔ.
ala ne ko i tɔgɔ i yɛrɛ fɛnɛ ka ɲi dɛ ah jɔn bɛ ɲɔgɔn kamalen saramani i ka jan i cɛ ka i jɛlen don ko muso t'e bolo muso ne wa men kali ye bi ne e yɛrɛ tɛ ne ɲɛ ma deli ka jɔ muso ka kuma tɛ ko k'a fɔ ko n bɛ muso fɛ awɔ muso t'i bolo den t'i bolo muso tɛ n bolo den tɛ n bolo tiɲɛ na o tuma ne ka ba wolola filani na ba wa ne ko i tɔgɔ ne tɔgɔ awa awa awɔ ala awa n bɛ dɔnkilinin dɔ da i la bi dɔnkili n ba deli k'a da mɔgɔ yɛrɛ la diɲɛ i bɛ se dɔnkilida bɛɛ de e kama mun bɛ ne tɛ mun kɛ o tuma n bɛ k'i lamɛn awa yo i ka di n ye awa joli yo i ka di n ye bɛɛ ko de awa yo i ka di n ye tiɲɛ yɛrɛ la ni dɔnkili in diyara kojugu o kosɔn sa tiɲɛ yɛrɛ la ne man k'e kelen bila ka taa ten ala awa an bɛ taa baro dumani kɛ yɔrɔ dɔ la ka taa an lafiya ye e ni ne fila mɔgɔ si t'an tɔɔrɔ o man di ye o ka di n ye kojugu o yɛrɛ de tun ye n ka laɲini o dɔnkili in tɔ i bɛ taa kasɛti bɔ n ye baasi foyi t'a la awa ne de ye jinɛmuso awa ye kojugukɛlaw kala n'aw ma kojugu dabila safɛ e de baara ye ayiwa ne n'aw bɛ ɲɔgɔn na dɛ k'i ban o tigiya la kɛ ayi tɛmɛ ka na ayi denni b'a ka kɔnɔko fɛ yen e b'a fɔ ko fini gosila walima moto taxitigi k'olu dɔla kelen ɲɛ bɛ sɔrɔ ka kɔnɔ dɔw la ayiwa komi ɲɛ bɛ kɔnɔ da mɔgɔ la e ɲɛ ka kɔnɔ da ne la yan sisan a teliya ɲɛ tɛ se ka kɔnɔ da ɲɛ tɛ se ka kɔnɔ da ayi e yɛrɛ sɔn o ma awɔ e dun b'a fɔ waliden ye mun na kɔnɔgan de don kɔnɔgan de don kɔnɔgan fɛn o fɛn y'i bila la ba bɛ ba ci ka bɔ i la yan sisan mako to k'e mako to e ye waliden mako to wa e y'i cɛ a den tigiya la sisan e y'a mako to wa ayi ne ye jinɛ awa kojugukɛlaw kala ni ne ye min da e kan bi fo k'e sa e t'i cɛ den wɛrɛ tigiya la bilen sisan i b'i kale ye n'i bɔra yan nɔ k'i bɛ taa waliden furu siri k'a k'i muso ye i kale ne buba ne bɛ n kale ye bi ni ne bɔra yan n bɛ taa nɛnɛ furu wa n bɛ k'a den fa ye ne de ye jinɛmuso awa ye kojugukɛlaw kala n'aw ma kojugu dabila ayiwa ne n'aw bɛ ɲɔgɔn na dɛ